Ambalima wo an ɲɔgɔntuma bi kibaran b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ o ko sabu n'ale bɛ Mopti mara la waleya cɛjugu mun taara ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma sibiri do marisi kalo tile 23 kɔnɔna la a yirala ka fɔ an ye ko dɔ kɔni fagara maa sataw kan kunnafoni laban minnu dira ma u y'a yirala ka fɔ an ye maa sata kɔni bɛ taa sisan maa 160 kɔni bɔ ɲɔgɔn na hali bi o kibaruyaw y'a yirala ka fɔ an ye dɔ bɛ se ka fara maa sata kan don n'a nataw kɔnɔna la okumu de kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaw n'ale ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale kɔni wulila tɛnɛndon marsikalo tile 25 kɔnɔna la ka taa tasibila kɛ yen dugulamɔgɔw ye ani ka foli bila banbagatɔw somɔgɔw ma ani maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu joginnen don ka taa foli bila u ye ani a y'a yira ka fɔ fana ni waleya cɛjugu in tɛna to tantɔ sabula minnu ye nin waleya cɛjugu kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ k'a yira ka fɔ maa minnu ye nin waleya cɛjugu kɛ maa minnu sen bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na olu kɔni ni ɲangini min ka kan u bɛ ɲangi ani a y'a yira ka fɔ fana ale kɔni nisɔngoyalen don nin waleya in na ani dugulamɔgɔw bɛ jɛ k'u ka nin nisɔngoya in kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ ale kɔni b'u kɔrɔ sabula ale yɛrɛ n'u bɛɛ ye kelen sabula u bɛɛ ale ka jamana kɔnɔdenw de okumu de senfɛ a ye welewele bila ka fɔ yen dugulamɔgɔw yɛrɛ ma ni ye ka fɔ ka olu dɛmɛ ale Ibrahim Boubacar Keita n'a ka finitigiw bɛɛ lajɛlen k'u dɛmɛ walasa maa minnu ye nin waleya cɛjugu kɛ u ka se k'u bolo da nin maa ninnu kan ani a y'a yira ka fɔ fana nin waleya ɲɔgɔnna fila tɛna kɛ nin dugu in kɔnɔ ani a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ Mali yɛrɛ fan 14 kɔnɔna la tuguni o bɛɛ tɛmɛnen ka bɔ yen a kɔni taara dɛmɛ di ni dugulama ninnu ma i n'a fɔ wari b'o la balo b'o la sabula ne y'a ta k'a lajɛ waleya minnu tɛmɛna u ka balo kɔni bɛɛ jenina ni maa jugu ninnu kɔni fɛ o hukumu de kɔnɔna la président Ibrahim Boubacar Keita a wulila ka taa dɛmɛ don ni maa ninnu ye ani ka kasibilaku ye hakilina jiginna b'a yira ka fɔ waleya cɛjugu min taara ka ɲɛsin ni maa ninnu ma a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ an ka jamana kɔnɔ an balima o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o ye an bɛna Bandiagara mara la a yirala ka fɔ an ye maa 4 kɔni bɛ yen olu sara ni maa caman fana bɛ yen nɔ n'olu kɔni joginna Bundu dugu kɔnɔna la o ko kɔnɔna la a yirala ka fɔ an ye tarata don marisi kalo tile 26 kɔni kɔnɔna la maa jugu dɔw kɔni sola ka don Bundu dugu kɔnɔ min ye ka taa mugu jugu ci yen dugulamaw la ani u ka balo bɛ bila so minnu kɔnɔ ka taa don o so ninnu na o waleya ninnu de senfɛ a yirala ka fɔ ko maa 4 kɔni bɛ yen olu ni tora ni waleya ninnu na ani maa caman kɔni fana bɛ yen nɔ olu joginna o waleya ninnu de senfɛ an b'a yirala ka fɔ ye ci kɔni bilala ka taa se finitigiw ma n'olu kɔni tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in kɛrɛfɛ olu kɔni y'u teliya ka se nin yɔrɔ kofɔlen in na min ye ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a yira ka fɔ maa minnu ye nin baara cɛjugu kɛ ka t'u bolo da kan nka u kɔni taara sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni tɛ yen u kɔni y'a yira ka fɔ olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ don n'a nataw la k'a yira ka fɔ minnu ye nin baara jugu kɛ walasa u ka se ka minɛ u ni ɲagili min ka kan u ka ɲagi ayiwa an balima o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo tuguni ka da kulo kan o de ka fɔ hali bi Bandiagara mara la a yirala ka fɔ an ye maa 1 kɔni bɛ yen nɔ ale bɔnna nin na maa jugu dɔw ka baara cɛjugu dɔw senfɛ okumu de kɔnɔna la kibaruya y'a yirala ka fɔ an ye nin maa kofɔlen yɛrɛ ma sa dɔwɛrɛ la min ye taama mobili dɔ ale kɔni tun bɔtɔ don Bamakɔ yan k'i kun da Bandiagara mara kan o okumu de senfɛ nin mobili in yɛrɛ kɔni setɔ kun don Bandiagara ni a tɔ kɔni kun tɔ ye kilomɛtiri 5 ye ni maa jugu ninnu kɔni wulila ka se k'u kun da ni mobili kɔnɔ maa ninnu kan min ye ka fɔ ka mugu ci u la okumu de senfɛ min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka mobili in boli n'o ye mobili sofɛrikɛ ye ale kɔni ye cogoya bɛɛ kɛ walasa ka se ka tɛmɛ ni maa jugu ninnu kɔni na nka o n'a ta o ta ni maa jugu ninnu kɔni ka mugu kɔni sera ka maa 1 sɔrɔ maa min kɔni tun bɛ mobili kɔnɔ o waleya ninnu kɔni senfɛ ale kɔni ni tora o la ayiwa an balimaw an b'a yira ka fɔ nin wagati in kɔni na Mopti mara kɔni na waleya cɛjugu kɔni cayalen bɛ yen ayiwa an balimaw kunnafoni kuncɛla an b'a yirala ka fɔ ye tarata don marisi kalo tile 26 kɔni kɔnɔna la maa dɔw kɔni kun bɔra k'u ka nisɔngoya yira nka an ka finitigiw kɔni donn'u cɛla min ka se k'u bali k'o kɛ an balimaw an b'a yirala ka fɔ ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye min ye collectif des Amazones du Mali ye n'o jɛkulu fanba kɔni bɛɛ ye musow ye olu de wulila k'a fɔ k'u b'a u ka nisɔngoya yira tarata don marisi kalo tile 26 kɔnɔna la Bamakɔ yan nɔ o hukumu de senfɛ o kɔni wulila k'u ka nisɔngoya yira ani finitigiw kɔni donna ni maa ninnu cɛla ni ka se k'u jɛnsɛ min y'a yira ka fɔ ni yamaruya kan kɔni t'u bolo walasa u ka ni taama in kɛ u yɛrɛ ka taama in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ min ye ka fɔ a bɛ wagati jan bɔ ekɔliden minnu bɛ yen n'olu kɔni tɛ ka taa kalan u kɔni ka wuli kun ye ka t'u ka nisɔngoya yira sabula fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ walasa ni denmisɛnnin ninnu bɛ se ka segin ka taa u ka kalan kɔni kɛ cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne tun ye kunnafoni ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka tulomajɔ la